Anga foli ani wali ɲuman dɔn bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada jabaraniw fɛ walasa faamuya bɛ sɔrɔ aw fɛ TV Sherifula bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna kɔ ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin ye a kuma selen ye bakuruba kunnafoniw filɛ. Abdoulaye Idrissa Maïga a kelen kɔ minisiri ɲɛmaa ka bɛn avril kalo tile 8 tɛmɛnen ma jamana ɲɛmɔgɔ fɛ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka bɛn ni tɛnɛndonya ye juin kalo tile 12 a kun bɛ wasa bulon kɔnɔ wasadenw ɲɛkɔrɔ walasa a kelen kɔ minisiri ɲɛmaa ye baara jumɛnw bolodalen bɛ a fɛ n'a bɛna olu waleya n'u k'a ma ko déclaration de politique générale. San o san Imam Asani n'ale alakira mɔden kisi ani nɛɛma b'a ye a ka bangeli san kunbɛw bɛ nisɔndiya Bangoni Janginɛbugu la a se yedi Sherifu Usmane Madani Haidara ka denbaya fɛ ɲinata bolodara u fɛ ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 10. Nini ye bamanankan kunnafoni na kumabaw ye sɔɔni minnu bɛna walawalali kɛ aw ye aw bisimila. Abdoulaye Idrissa Maïga a kelen kɔ minisiri ɲɛmaa ka bɛn avril kalo tile 8 tɛmɛnen ma jamana ɲɛmɔgɔ fɛ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka bɛn ni tɛnɛndonya ye juin kalo tile 12 a kun bɛ wasabulon kɔnɔ wasadenw ɲɛkɔrɔ a kelen kɔ minisiri ɲɛmaaw ye baaraba jumɛnw bolodalen bɛ a fɛ ka taa a dantigɛ o la wasadenw ɲɛkɔrɔ n'u k'a ma ko déclaration de politique générale. An ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Sherifula jabarani tɔgɔ la o ye Abdul Karim Sako a n'a ka jatala Mohamed Sidibe an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ. An ye dɔw y'a la minnu ye ŋaniya kɔrɔw ye nka u ma kɛ walew ye nka k'a fɔ ko a bɛ bɛn jamanadenw ka lafiya ma ne tɛ se k'o f'u ɲɛna sisan fo n ye mun fɔ an ka taa a fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ nka an kɔni b'a dɔn bi fɛn damadɔ ni an b'olu ye a la o ye fɛn min se ka kɛ ka dɔ fara adamadenw ka sɔrɔ kan. An ka jamana bɛ gɛlɛya min na bi o ye baloko dekun ani charte de la vie. Bon, tant que o ma kɛ action fɔlɔfɔlɔ ye a bɛ gɛlɛya k'a fɔ ko jamanadenw mɔgɔw bɛ ka se ka sɔrɔ gouvernement ka baara la. An b'a fɔ bi ni gouvernement in ni Ala sɔnna ma a ka ca Ala fɛ u ka baara minnu bɛna kɛ ka fara baara kɛlenw kan wa depuis a sigira fo ka na bila bi la aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ degun caman tun bɛ yen wulila ka bɔ jama kan grève caman tun bɛ yen Ala y'a kɛ an ye cogoya sɔrɔ u la o bɛɛ b'a jira k'a fɔ ni gouvernement kura in a ka ca Ala fɛ bi na an bɛ yɔrɔ min an ka hamina ye min ye n'o ye malidenw ka lafiya ye a ka ca Ala fɛ u bɛ se ka o baara in u bɛ se k'a timɛ. O kɔni ni dɛsɛ tɛ fila ye o kɔni b'o kɔfɛ sabu san 4 premier ministre 4 a bɛ komi pratiquement san o san premier ministre kelen or ni premier ministre dun sigira a fana bɛ gouvernement yɛlɛma de a bɛ gouvernement taabolo yɛlɛma o bɛɛ bɛ fɛnw segin ɲɔgɔn kan o kuma na laɲini t'o ye. Parce que ni gouvernement de kɔni bɛ ale yɛrɛ bila la baara min na ale président kan ka doni min ta n'o doni baara kɔni a gouvernement yɛlɛma ba in o bɛ fiɲɛ de yira a bɛ dɛsɛ de fana yira. Ne kɔni b'a dɔn nin min nalen filɛ nin ye nin bɛna min kɛ tɛmɛlenw tɛna se k'o kɛ ka d'a kan parce que tɛmɛlenw i bɛ ka tun bɛ ka olu ta ten k'a sɔrɔ vraiment olu ni a ma sigi ka tagabolo dɔ yira ɲɔgɔn na ka campagne kɛ ni o ye ka maliyɛnw nasɔn. Bon, ni ale sinna ka na olu ta ten ka RPM kɛ bolokɔfɛ fɛn ye o la bon n'a ɲana o tun y'an ka laɲini ye mais a ɲɛli tun bɛ bala an bɛɛ la munna parce que f'a ka dɔn de c'est à dire que f'i ka i jujɔn de dɔn fɔlɔ n'i ye jujɔn dɔn donc i bɛ sɔrɔ ka min kɛ i b'o dɔn. San o san Imam Asani n'ale alakira mɔden kisi ani nɛɛma b'a ye a ka bangeli san kunbɛw bɛ nisɔndiya Bangoni Janginɛbugu la a se ye de Sherifu Usmane Madani Haidara ka denbaya fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tanti Alimatu Daga Maïsa fɛ ɲinata bolodara ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 10 o mun senfɛ sigida gale maa ɲɛma caman yera a kɛnɛ kɔnɔ an ka maa minnu kun bɛ Muktar Bagayogo a n'a ka jatala Mohamed Sidibe a bɛ walawala maa min fɛ Musa Fɔnba don. Association Alimatu Sahadiya n'a kɛmɛ k'i ɲɛmada an ba tanti Alima Dagamaisa mɔ kɛwalew minnu bɛ la ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye dɛsɛbaatɔw ye san o san ka bɛn ni Imam Asani ka bangeni ye ni o ye kira fɔlɔ ni kira laban mɔden ye nɛɛma ni kisi bɛ a ye ɲinan sa u ye yɛlɛma dɔw don baaraw taabolo la min bɛ se ka to hali bi laɲini ye fɛn min ye ni o ye Alako ye o bɛ se sabati dɛmɛ donnen kɔfɛ ka ɲɛsin den lasago yɔrɔ mɔ min filɛ nin ye cité UNICEF la pouponnière ni nka laban ka
sunakari dɔ fɛnɛ jɔ Sherifla TV baarakɛlaw ye jɔfuranjɛ kelen kɔnɔ Amba Aidara Alima Dagamaisa ni association Alimatu Sahadiya tɔndenw ye denmisɛnninw nisɔndiya Bangoni Jɛngɛnɛbugu la sibiri tɛmɛnen denmisɛnw bɛ se muguri cogo min n'a ma ɲa k'a fɔ Dali Masako Imam Asan ni Imam Useini kira fɔlɔ ni kira laban mɔdenw olu de ye alijinɛ kɔnɔ denmisɛnninw ɲɛkun ye denmisɛnninw ɲajɛkun fɛnɛ y'o ye Fatimata Zahra de o min ka sanu alijinɛ muso ka ɲɛmɔgɔya la min bangena so kɔnɔ so min ka fisa ka tɛmɛ diɲɛ latigɛ so bɛɛ lajɛlen kan wa ka sanu kɔrɔta kɔnɔ Imamul Hasan anw bɛ e dɛmɛ Alima Dagamaisa y'an wele n'o ye Madame Haidara ye ka na suntigɛ d'a ma foyi tɛ yen nɔ min dɛsɛra na Haidara la yan an ye dumuni kɛ sunkalo la o lɔgɔmaya kelen o baraji ne hakili la karamɔgɔ ne tɛ se k'o baraji fɔ kɛ e kɔni to yan nɔ o la an bɛ dugawu kɛ Ala ka barika don sirifila la hali bi Haidara Ala k'an ɲɛmɛ a la kalo bɛɛ ye hɛrɛ ye an bɛ saharu ziyadat wa tada'afatil khayr an b'o o de la hɛrɛw cayali kalo poromow kalo ka fɛnw double ka ɲumanyaw double an bɛ o kalo de la ya rabbi Ala ka hɛrɛ kan ya rabbi Ala k'an tanga ya rabbi Ala ka an bɛ sababa ma ya rabbi Ala ka gɛlɛya nɔgɔya ya rabbi Ala ka tanga Haidara ya rabbi Ala ka mɛn mankɔrɔ ya rabbi Ala ka Mali gɛlɛya nɔgɔya ya rabbi Ala ka dugaw minɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ min ka kɛnɛ kan sisan n'o ye tanti Alima Dagamaisa ye a bɛɛ lajɛlen b'a fêter tanti Jara tanti Fatumata tanti Aisha tanti Alima mɔgɔ naani u bɛɛ bɛ kira somɔgɔw ka anniversaire fêter mais an bɛ min ka kɛnɛ kan sisan o ye tanti Alima Dagamaisa ye ale ka kɛnɛ de kan o ye Asan ka anniversaire ye donc vraiment min b'an bolo o ye dugawu de ye ka ɲini Ala fɛ don in Ala ka dɔ fara a ka kɔrɔta kan. Sherifla du kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɛ kun bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan Amba Aidara tanti Alima Dagamaisa n'a kɔrɔw Amba funɛ Haidara ni dɔw k'a ma ko Baro ka fara a Sayɛda Sherif Usman Badana Haidara yɛrɛ kan ani association Alimatu Sahadiya kanubaw n'u lapasabaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka ɲɔgɔn sɔrɔ balimasira terisira sinjisira bɛɛ lajɛlen nakun kun ye fɛn kelen ye Ala kɛra mɔden ka bangeni nisɔndiya ni o ye Imam Asani ye Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ kira fɔlɔ ni kira laban mɔden a Sayɛda Sherif Usman Badana Haidara y'a ka nisɔndiya jira baara in na ka wale ɲuman dɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu kɛra a hakilina tabaw ye k'a sigi sen kan ni ka laban ka dugawu don kɛ fɛnɛ ka ɲɛsin maa naani bɛɛ lajɛlen ma kunanja sababu alakira de don sallallahu alaihi wasallam an ka diɲɛ kunanja sababu don an ka lahara kunanja sababu don Ala de y'ale ci an ma an jɛna n'a ye k'a kɛ kira ye ka tugu a kɔ o la fɛn o fɛn ka di kira ye ni an bɛ se o la an k'an k'o kɛ bon mɔgɔ i bɛ k'i yɛrɛ de fɛ ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ bon kira sallallahu alaihi wasallam a y'a ka denbaya bonyani ni kɔlɔsili a ye o wajibiya silamɛw kan bon a ye minnu fɔ an kɔni m'olu ye mais alhamdulillah n'u ka waatiw sera an bɛ mɔgɔ hakili jigin a la pour que an denw ka se k'a faamu kira ka denbaya tun bɛ cogo di Fatima tun bɛ cogo di Hasan ni Husaini tun bɛ cogo di Seydina Ali ye mun kɛ ne olu dɔnna ka kira ka sahaba ɲumanw ka baaraw dɔn ayiwa an bilala sira min kan k'o faamu parce que fɛn dɔ kanu de b'a to i b'a ɲɛɲini mun don n'i y'a ɲɛɲini i bɛ hɛrɛ min sɔrɔ a la o de ye a kun bɛ sira min kan n'i sera k'o kɛ o kumana an ka cɛsiri ye nin de ye o kumana ni Alima ye nin kɛ a ye Ala ka baara de kɛ an bɛ dugawu de kɛ toujours minnu farala ka nin baara kɛ a n'ale yɛrɛ hali bi Ala k'an bila Ala ka sira kan sira min tilennen don kira somɔgɔw kanu kama sira somɔgɔw bonya kama Ala yɛrɛ bolo Ala k'an kanda k'an bila sira kan kira ka denbaya bonya kama sɔli ala rasul baaraw taara kunjɛ ni sunakari ye min labɛnna Amba Aidara tanti Alima Dagamaisa fɛ min kɛra nɔngɔn guru ni dawala cɛ ye an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ yarabiyama sa natata Ala k'o jira an na kunnafoni kɛnɛ dɔ sinsira tɛnɛndɔ in na an ka jamana minisiriso fɛ mun ka baaraw bɛ ɲɛsin jamana den minnu sigilen don jamana kɔ kan olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o ye ministère des Maliens de l'extérieur et de l'intégration africaine ye kɛnɛ in sigira fɛ ka se ka maaw ladɔnniya jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan sigikafɔ min kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ tali kɛ tungalataga kun kan Kafunɛ Bacili a n'a ka jatala Seydou Ɲare an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ k'a daminɛ juin kalo tile 15 la ka taa bila juin kalo tile 17 la
sigi dɔ bena kɛ Bamako dunanjigiso dɔ la n'u ko a ma ko Radisson Blu de Bamako. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ o sigi nunu a kuma ɲɔgɔnya ani a hakili jagabɔw olu bɛɛ lajɛlen mina kɛ ka ɲɛsin tungalataga koɲɛw de ma. Ka sanga ni o tile damadama in sigi ye Mali minisiriso min ka caw bɛnnen do Mali jamana kɔnɔden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen do jamana kɔkana ma olu ka caw ɲɛnabɔli. Ministère des Maliens de l'extérieur minisiriso in a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Nin tile saba lajɛrɛ in kun kan sigi min ni a baaraw bi don minisiriso in yɛrɛ ka caw de kadara kɔnɔ. Kɔrɔfɔ o kɔrɔfɔ bena boli kɛnɛ in kan olu bɛɛ lajɛlen mina tali kɛ tungalafɛta koɲɛw de kan. Donc an y'aw wele ka na parce que gouvernement bɛ ka laɲini dɔ de boloda n'a tɔgɔ ko concertation nationale sur les questions migratoires. Donc fɛn min ye an ka tungatagalaw ka kunko ye. Donc gouvernement y'a yamaruya concertation nin ka kɛ tile 3 kɔnɔna na. Jeudi, vendredi ani samedi le 15, 16 et 17 juin 2017 à Radisson Blu la. Donc ni ɲɔgɔn ye ba de ye an bɛna mɔgɔ 300 de wele mɔgɔ 300 de bɛna bɛɛ ka se ka i hakilinata di k'i hakilinata fɔ pour que tunga kɔlɔlɔ ye minnu ye bɛɛ ka se ka i hakilina fɔ a la minnu ye leader religieux ye minnu ye association des migrants ye minnu ye gouvernement yɛrɛ mɔgɔw ye minnu ye an ka gouverneurs bɛna an ka président du conseil de région olu bɛna même autorité intérimaire olu bɛna. Donc jaman an ka yɔrɔ fɛn fɛn ni mɔgɔw bɔ ka taa tunga la o mɔgɔw bɛ na pour que an bɛɛ ka se ka kuma tunga taga ni a kɛlɛya min bɛ jamana kan bi na parce que n'i y'a jateminɛ don o don maliyɛnw de bɛ sa kɔgɔji la maliyɛnw de bɛ sa sahara kɔnɔna na. Donc maintenant gouvernement y'a yamaruya bɛɛ ka se ka kuma bɛɛ k'i hakilina di ni hakilina minnu dira maintenant o bɛ ta ka kɛ gafe ye gafe min bɛ hakilina caman ta ka kɛ plan d'action ye. O plan d'action b'an permettre ni maliyɛnw kan ka sensibiliser cogo min na ni baara kan ka sɔrɔ mɔgɔw ye cogo min na à l'interne ici pour que mɔgɔw ka baara sɔrɔ parce que pratiquement i bɛ taa tunga la tunga tɛ diya bɛɛ la donc de telle sorte que minnu bɛ information dɔ bɛ n'a b'u bolo u tɛna taa tunga la u bɛ to yan donc n'u ye baara fana sɔrɔ u bɛ to yan donc an ka hakilina y'o de ye ka maliyɛn bɛɛ ladɔnniya nin ko la pour que décision ba ka se ka ta que maliyɛnw ka se ka tunga ko solution sɔrɔ cogo. Effectivement tile 15 le 15 juin mise en place terminée 8h30 ye a bɛ premier ministre Abdoulaye Idrissa Maïga ka bonya de kɔnɔna la. Donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ minnu invité len don bɛɛ ka se sur place à Radisson Blu la 8h30 n'a daminɛna cérémonie d'ouverture Joro Ndiaye bɛna ka bɔ Dakar Aminata Dramane Traoré bɛ yan o fana bɛ débat kɛ. Donc ni plénière o banna o dugujɛ n'o ye jumadon ye atelier 2 b'an bolo o atelier 2 panel 2 b'u la olu bɛɛ ye thématique de ye thématique minnu b'an permettre ka kuma migration tɔgɔ di tunga kɔlɔlɔw kan. Donc tile 3nan n'o ye sibiridon ye recommandation an bɛ recommandation cari fan bɛɛ pour que livre bɛ se ka dilan cogo min na n'o ye rapport général ye min bɛ bila bɛɛ ka disposition na pour que immigration irrégulière ani diaspora an bɛ se ka fɛn minnu sɔrɔ a kɔnɔna na parce que n'i y'a lajɛ maliyɛnw bɛ kɛrɛ ma u bɛ miliyari 483 de lase jamana ma san o san. Donc o bɛɛ ye fɛn dɔ ye an ka laɲini ye min ye olu ka se ka renforcer maliyɛnw ka se ka na investissement kɛ jamana kɔnɔ pour que Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na. Hakili jagabɔ sigi in kɛnɛ kan maa o maa ni tungalataga kunkanko kumaw ti fɔ ni o dama don a la olu bɛɛ lajɛlen mina jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ tile 3 in kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ hakili jagabɔ sigi min filɛ ni a bɛna kɛ tungalataga koɲɛw kun kan a baaraw nu bɛ don ka bɛn juillet kalo tile 15 ma. A kɛnɛ ɲɛmɔgɔya o kalifalen don Mali minisiri ɲɛmaa la ni o ye Abdoulaye Idrissa Maïga ye. Kɛnɛ in a bɛ sigi sen kan dunanjigiso hôtel Radisson Blu de Bamako de la. Balo ani sefa wari wa 80 o de kɛra dɛmɛ ka ɲɛsi muso jɛkulu 2 ma. Muso jɛkulu min ye kunnajatɔ ani jigi sɛmɛ ye waleɲuman in bɔra an ka jamana minisiri ka yɔrɔ la mun ka baaraw bɛ ɲɛsi an balakaw du ani denmisɛnw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma. Baara ninnu bolodara fɛ ka bɛn ni kari tɛmɛnen ye Janginɛbugu dolanci kɛnɛ kan mun tɔgɔ dalen don a se yeri Sherifu Usman Madani Haidara la. An ka maa min kun bɛ a kɛnɛ kan o ye Kafunɛ Bacili a n'a ka jatala Samba Traoré. Sunkalo kalo barikama in kadara kɔnɔna na
Mali minisiri min ka cɛw benen do musow denmisɛnninw ani denbaya kunkanko kow ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ. Ale ye dɛmɛ ɲɔgɔnya wale ta k'a ɲɛsin muso jɛkulu caman ma Bangoni Janginɛbugu kɔnɔ. Ni waleya ɲuman in sababu la association kunnandiya tɔn ani association jigisɛmɛ u garijɛgɛ donna malo tɔni 3 de la ani sefa wari 80,000 sefa wari 60,000 o ye nafolomugu ye min dira muso jɛkulu nunu ma kunnandiya tɔn ani jigisɛmɛ ka bɔ Mali minisiri yɔrɔ min ka cɛw benen do musow ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ka fara o kan 20,000 o dira sigida fɔlɔ ɲɛmayaso ma ɲɛma fɛ. Mamadu B. Keita ka fɔ la ni ale ye Bamakɔ sigida fɔlɔ maire ye a ko ni adamadenya dɛmɛ ni wale in ani foli ka kan. Ne nisɔndiyalenba de bɛ bi an ka commune nin kɔnɔ yan bi ka ni ɲɔgɔn événement bisimila an ka commune kɔnɔ. Mɔgɔ caman y'a fɔ sisan ko ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ yan dɛ. An m'a ye dɔw ye terrain clôturé dɔw bɛ ka forage kɛ dɔw bɛ lampadaire kɛ commune kɔnɔ comme sanji kɔrɔ basi bɔ baara fana i ka gɛlɛn n'o tɛ baara bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni mais min kɛra par rapport à ce qui reste à faire o de ka ca donc ne bɛ appel lancer an ka commune kɔnɔ yan n y'a fɔ sisan an ka commune c'est la commune la plus pauvre parce que n bɛ se k'a fɔ Bamakɔ fantan bɛ b'anw de ka commune kɔnɔ yan bi commune ka bon 500 000 habitants mais c'est la commune la plus riche aussi o kɔrɔ ye di an ka commune nin kɔnɔ nafolobatigi bɛ b'anw de ka commune kɔnɔ n'i ye Bamakɔ mafila waribatigi b'anw de ka commune kɔnɔ bi appel de don mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ se ka ji d'an ma i bisimila mɔgɔ bɛ se ka courant don an ka yɔrɔ la i bisimila mɔgɔ bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso jɔ i bisimila bɛɛ ka na an k'an bolo ɲɔgɔn ma ka commune nin baara an bɛ commune nin baara anw yɛrɛ tɛ an b'a baara an denw a n'an mɔdenw ɲɛ tubabu ko nous voyons grand et nous voyons loin an b'o de baara la alors balo min nalen filɛ nin a diyara n ye kosɛbɛ mais ko min don n'an sera ka baara de an ka denmisɛnninw bɛɛ kelen kelen ma o de y'an ka souci ye bi k'u bɔ garibuya la k'u bɔ mpalonpalon na kɔngɔ de b'an na minɔgɔ de b'an na bana de b'an na sirako b'an na dɔgɔtɔrɔso ko b'an na. Mali minisiri min ka cɛw benen do musow denmisɛnninw ani denbaya kunkanko kow ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ a y'a jira ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko nin ye baara daminɛnen de ye baara min ni a hakili b'a la a tɛna jɔ. A labanna k'a ka foli wale ani a ka kɔkɔrɔmadoni walew jira Mali musow la. Bon nana ka na du ni musow ni denmisɛnninw baro parce que ni mɔgɔ bɛ baara kɛ ni ma sa ka sigida la o ye laada kɔrɔ ye ni mɔgɔ bɛ se ka kɛ teri ni ma sa bara aw ka teriya ma sinsin donc an nana dugu ma an ni musow ni cɛw ni denmisɛnninw an ka baro kɛ baro kɔnɔna na an fana bɛ se ka hakilina kura sɔrɔ parce que gouvernement ye mun ye gouvernement ye mɔgɔw ka baarakɛlaw de n'an mana mɔgɔw fɛ k'a lajɛ an bɛ baara k'u ye cogoya min na an kan ka baara min k'u ye a bɛ se ka kɛ fiɲɛ an ka gouvernement na donc o de la ne nana bi parce que bɛɛ b'a dɔn an yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ ye an ka du ye dutigi ye cɛ ye muso jɔyɔrɔ b'a la denmisɛnnin o de ye an ka laɲini ye denmisɛnnin ɲɛnama denmisɛnnin minnu ye baara sɔrɔ denmisɛnnin hakili sigilen denmisɛnnin min bɛ se ka kɛ an yɛrɛ jigiw ye donc n'an nana bi Janginɛbugu pour que an ni baw ni faw ni denmisɛnninw yɛrɛ ka kuma u k'u laɲini fɔ o yɛrɛ de kɛra parce que bɛɛ kumana an ma mɔgɔ ye min ye nɛnini kɛ an ma mɔgɔ ye min ye furukufuruku kɛ u y'u ka laɲini ɲinɛ denmisɛnninya ka hukumu kɔnɔ dugutigiw ye u musow ka kuma dafa ji tɛ yen courant tɛ yen ɲamabɔyɔrɔ tɛ yen hakili la o kɔni ye fɛn ye min ni bɛ mɔgɔw kunna hadamadenw kunna o kan ka fɔ donc an fana y'o layidu ta u ye n'an taara ka n'a se gouvernement ma parce que an bɛ ɲɔgɔn dafa bɛɛ n'a ka baara donc an b'o ci fɔ hakili la ko ci jaabi fana n'Ala ni kira sɔnna parce que o de y'an ka hamina ne bɛ wele bila an ka mɔgɔw ye n'i ye fɛn o fɛn fɔ u ko ji u ko ekɔliso u ko saniya o bɛɛ tɛ se ka sɔrɔ n'a lafiya tɛ jamana min kan an ka Mali bɛ yɔrɔ min bi na dusukun de ye ɲɔgɔn bila furukufuruku cayara an tɛ ka ɲɔgɔn faamuya jamana in bɛ ɲini ka jamana duman in bɛ ɲini ka kɛ jamana goman ye an dun ye jamana min ye n'an ye Mali ko fɔ yɔrɔ yɔrɔ pétrole t'an bolo gaz t'an bolo warimugu t'an bolo mais hɔrɔnya ni danbe b'an fɛ bɛn ni fɛn b'an an bɛɛ bɛ ko to ɲagan t'a la o b'an bara bon o yɛrɛ bɛ ɲini ka tiɲɛ donc jigiyaw bɛ ɲini ka tiɲɛ an bɛ laɲini de kɛ bɛn de ka sabati an bɛ fɛn o fɛn ɲini n'an bɛnnen don na lafiya b'an ka jamana n'an bɛ taa ka segin kɛ o bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ ye a kun cɛra ni duwawu don ye. Ka kɛ ni dɔgɔkun 2 kɛrɛnkɛrɛnnen ye an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin sigida lakanali ma n'u k'a ma ko 15 de l'environnement a tako 18 o baaraw nun donna Mopti marabolo kɔnɔ o de kadra kɔnɔ musolaka minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye an ka jamana kɔnɔ
u ka kɛnɛ dɔ sigi ka se ka faamuya caman di maaw ma fɛn bɛ tali kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw la. Abdulkarim Sako a n'a ka jatala Samba Traoré an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ. Samale musow ka cakɛda min n'a bɛ fɔ ma ko Centre multifonctionnel des femmes de Samale n'o bɛ Mande commune kɔnɔna na sigikafɔ dɔw kɛra yen nɔ ka bɛn samedi tɛmɛnen ma. Sigi yɛrɛ kun ye min ye o ye hakilina falen ani ɲɔgɔn bilasira waati yɛlɛma cogoyaw kan n'a bɛ fɔ a ma nansarakan na ko changement climatique. Kɛnɛ yɛrɛ labɛnnen kun don tɔn min fɛ o ye Association des femmes forestières du Mali ye. A kɛnɛ denbaya a n'a ɲɛmaya kun bɛ tɔn yɛrɛ ɲɛmaa bolo wa ale de fɛnɛ ye projet ɲɛmaa n'a bɛ fɔ a ma ko GDFOR. Ne yɛrɛ kɔni bolo faamuyali sɔrɔla parce que an kelen ka kuma daminɛ be baro la an y'a ye hakilina caman bɔra u yɛrɛ fanfɛla la k'a dɔn k'a fɔ changement climatique yɛrɛ ye mun ye a bɛ se ka na cogo di n'a nana a bɛ se ka an sigida fɛnw tiɲɛ cogo di fɛn minnu yɛrɛ an bɛ balo la i b'a fɔ ko sɛnɛ bagan mara ani an ka kungodaw bɛ tiɲɛ cogo min na ni a tiɲɛna an kan ka mun fana kɛ sisan an bɛ changement climatique effet la an b'a dɔn a bɛ bɛɛ yɔrɔ bɛɛ la maintenant an kan ka mun de kɛ pour que ka se ka an yɛrɛ deli a la parce que n'an tɛna na se ka n'a bali mais an kan ka mun kɛ o message faamuyara mɔgɔw fɛ kosɛbɛ caman kumana u ye fɛn fɔ an yɛrɛ hakili kun tɛ min ma donc an ka nin baro in kɔni fɔlɔ don a tɛna k'a laban ye donc an bɛ tila ka continuer ka sensibilisation kɛ parce que olu bɛ forêt classée dɔ de da la an ka forêt classée n'a bɛ fɔ ma ko forêt classée des Momandeng forêt classée ni a menacelen don fɛn caman b'a kan an b'a fɔ ko ala ka kow bɛ o ye tiɲɛ mais an yɛrɛ nɔba bɛ forêt classée tiɲɛni na donc a tiɲɛnen ka se niveau min ma n'an ma wuli k'an cɛsiri halisa a tɔ bɛ tiɲɛ ka taa fɛ n'a dun tɔ tiɲɛna ka taa fɛ an bɛɛ de bɛ tila ka effet santi donc an nana o de yira u la bi hakili u ye hakilina caman faamuya la. An ka jamana minisiriso min ɲɛsinnen don musow denw ani du ka koɲa ma u ka lasigiden kun bɛ kɛnɛ kan o y'a yira k'a fɔ ko walasa an ka se ka kisi ni k'an tanga waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma ko fɔ an ka jogow yɛlɛma ka ɲɛsin an ka sigidaw ma. Koba tɛ kɛla don bɛɛ nka nin fɛnɛ koba de bi n'a bɛn tɛ sunkalo ma nisɔndiya koba de don ka i fo ka i koɲuman dɔn baara ni a kana dan nin ma parce que diɲɛlatigɛ baara don an tɛ wagati yɛlɛma min bɛ ka na n'a fɔra ko k'a ko bɛɛ fɔ tile kelen bɛɛ a kɛ donmugu dɔ tile kelen o faamuya man di hali bi taa nin kɔni cogoya ɲalen cogo min na a b'a ɲini i fɛ hali bi i kana salaya laɲini kɔni kɛra k'a kɛ hali n'a dafara fila la pour que mɔgɔ hakɛ min ma sɔrɔ nin na a nafa kosɔn ni an ye baro kɛ o kan o jama siɲɛ filanan o jama na se ka caya ka tɛmɛ nin kan. Sigi min kɛlen ni sɔgɔmala in dɔ a ye na yɛlɛmɛli min fɔ an ye ala la a diyara an ye k'a bɛn an ma an dugu 5 a y'an bila baara la dugu 5 an de ye baara kɛ ayiwa an ye mago ɲɛ an ma mago sɔbɛ k'a ɲa ka barikala kɛ k'o ye ɲamugu ye ka i fo ka i koɲuman dɔn. An b'a yira u la k'a fɔ ko dugu mɔgɔw yɛrɛ n'o ye samalekaw ye u ye nisɔndiya ani nimisiwasa sɔrɔ nin baara in kɔnɔna na sabu u ye faamuyali caman sɔrɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw la ani wale minnu n'olu bɛ kɛ sababu ye ka waati yɛlɛma ka gɛlɛyaw ani kɔlɔlɔ minnu b'a la k'o se an ma. U y'a yira k'a fɔ hakilina ɲuman minnu bɔra nin sigi in kɔnɔna na u na u se n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ tari u na se ka baara kɛ ni n'u hakilina ninnu ye walasa waati yɛlɛma kɔlɔlɔw an na se ka kisi a ma cogo min na. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw kibaruyaw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman k'an ye. Katari jamana ni Saudiya n'a nɔfɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ mankan la Guinée Conakry ma ɲɛma Alpha Condé n'a ma ɲa k'a fɔ ale ye farafinna tɔnba Union africaine ɲɛmayaso munumunu da maa ɲɛma ye bibi in na u k'a ma ko président en exercice de l'Union africaine a ko a bɛ a ɲini jamana filaw fɛ ale bɛ se ka kɛ surunani donba ye u ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ don ale ye farafinna tɔnba Union africaine ɲɛma ye bi nka o tɛmɛnen kɔfɛ jɛkulu yɛrɛ min sigira sen kan ni o bɛ diɲɛ silamɛ jamanaw ka jɛkulu ko fɔ la Guinée Conakry jamana kɛra o jɛkulu tutigɛbaa dɔ ye ka fara Saudiya jamana kan Alpha Condé n'a bɛ donse min da n tɛ fara maa kan ka maa kɛlɛ ne bɛ se ka kɛ surunani donba ye aw ni ɲɔgɔn cɛ a ye bataki dɔ sɛbɛn bataki min kɔnɔ n'a kɛ mɛ ka jira k'a fɔ Katari jamana ni Saudiya jamana ni ɲɔgɔn cɛ mankan ti na ni foyi ye ni tiɲɛni tɛ Alpha Condé ka bataki kɔnɔ kuma la a y'a jira k'a fɔ Saudiya jamana ni la Guinée Conakry jamana ni ɲɔgɔn cɛ farafinna tɔnba Union africaine ko yɛrɛ ka bɔ yen u ni ɲɔgɔn cɛ jɛ ye jɛ dumanba ye ka sabu kɛ Saudiya jamana ye dɛmɛ caman kɛ ka ɲɛsin la Guinée Conakry mɔ o dɔ ye la Guinée Conakry misiriba joli ye
ani dɛmɛsira wɛrɛw be ka ɲɛsin baara bolodali dɔw dangɛnɛmayali mɔ a ko a b'o cogo kelen fɛnɛ na katari jamana fɛnɛ ka dɛmɛ fɛnɛ bɛ ka kɛ ka ɲɛsin laginɛ kunakiri jamana mɔ hali n'o y'a sɔrɔla k'o ka dɛmɛ ye kɔsa ye n'a tɛ ka ye ka caya o kumana ale t'a fɛ k'a fɔ k'a be fara maa ka maa kɛlɛ nunu bila ni ɲɔgɔn cɛ ɛlɛ ni u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye n'ale seko ye min ye k'o kɛ surunani do fɛnɛ na ale ka daw yɛlɛlen do bawo farafina tɔnba union africaine ɲɛmaya bɛ ka danganda la bi o be se ka kɛ sababu ye k'ale da don nin n'a ɲɔgɔnna manga la k'a ban. kunnafoniw nana n'a ye k'a fɔ libikaw ka jamana ɲɛma min ni diɲɛ serige naani serige jamanaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye k'a kundo muammar kadafi de sayef el islam min minɛnen kundo zinden bɛ libi faba tripoli worodugu yanfan fɛ k'a bilama bilanbɛ kɔrɔfɔ in bɔra k'a bi sibiri juin kalo tile 10 nka kɔrɔfɔ mɛnnen zinden yɛrɛ kɔnɔ maaw tilalen do 2 ye minnu b'a fɛ a ka bila ani minnu t'a fɛ a ka bila o kɔrɔ ye muammar kadafi kanuba minnu bɛ yen olu b'a fɛ a ka bila a kanuba minnu tɛ kulu marafɛntigiw cɛla olu t'a fɛ a ka bila a bilama si bɛ san 40 ani san 4 na maa min ni a mɛna sibiri do k'a fɔ sayif el islam muammar kadafi denkɛ 2nan bilala maa minnu t'a kanubaw ye o yɔrɔ bɛɛ olu ye muguci daminɛ dugu kɔnɔ zinden an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ san 2011 wulikajɔw daminɛnen libi jamana kɔnɔ a minɛnen filɛ nin ye kulu marafɛntigiw minnu fɛ ni o ye zindenkaw ye o donni kama olu kun y'a jira k'a fɔ u bɛ jamana ɲɛmayaso min fan fɛ o ye toburuku gouvernement ye min bɛ jamana kɔrɔ yan fan fɛ bawo libi bilama jamana ɲɛmayaso 2 de bɛ la maa caman gɛn k'a jira minnu ye libi bina ko jateminɛbaw ye k'a fɔ sayif el islam muammar kadafi a den a ka bilali a man ka musalaka minɛ ka sabu kɛ sayif el islam bilali ni a y'a jira kanubaw la libi jamana kɔnɔ k'a fɔ ale bilama bi fara maréchal khalifa haftar kan ni o ye tobruk gouvernement kɛlɛcɛw ka ɲɛmaa ye min ni fanga bɛ a la bi ka tɛmɛ tripoli gouvernement kan ni o ɲɛmaaya bɛ fayez el saraji bolo diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka gouvernement nani maa caman bi sɔn k'a dala k'a lamɛn ka maréchal khalifa haftar dɛmɛ ni o ye tobruk gouvernement ye tripoli gouvernement kan nka kɔni fɔ ni bi cɛ sibiri kana se bi ma ko sayif el islam bilala maa kɔni m'a ye k'i dantigɛ wa maa yɛrɛ t'a dɔ fana a bɛ fa min kɔni fɛ dɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala bilali yɛrɛ ye tiɲɛ ye fɔlɔ wa a mana tigɛ da min kan don nataw la a tiɲɛ na nkalon na dɔn. Almaɲikaw ka jamana ɲɛmaamuso minisiri ɲɛma don olu k'a ma ko chancelière Angela Merkel juillet kalo tile 7 n'a tile 8 dankɔrɔba 20 ka ɲɔgɔnkunbɛn bi kɛ u k'a ma ko sommet du G20 a bɛ kɛ yɔrɔ min na u k'a yɔrɔ ma ko Hambourg nka yan'o cɛ Angela Merkel Almaɲi jamana ɲɛmaamuso a kɛn bɛ ka wele bila farafinama ɲɛmɔgɔw ma u ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ntɛnɛn juin kalo tile 12 ani tarata juin kalo tile 13 Almaɲi faaba la Berlin ɲɔgɔnkunbɛn bɛ kɛ ka min kan o ye partenariat G20 Afrique investir dans un avenir en commun o ye farafina ani diɲɛ dankɔrɔba 20 ni ɲɔgɔn jɛ a ka lajɛ nafolo ka bɔ k'o don forobasini ɲɛsigi da fɛ o bi sɔrɔ yiriwako ko fɔ Angela Merkel Almaɲi jamana ɲɛmaamuso a n'a ka minisiri min ɲɛsin bɛ nafoloko ma u ye a lajɛ ka wele bila farafina jamana ɲɛmɔgɔw ma jamana ɲɛmaa 10 ɲɔgɔn na ka bɔ farafina jamana kɔnɔ 8 bi bɔ farafina faransi kan fɔ jamanaw kɔnɔ Mali jamana bɛ o la nin wale in na Angela Merkel Almaɲi jamana ɲɛmaamuso bɛ k'a ka dalaka dɔ de sɛmɛndiya dalaka min ni a kun y'o ta mɛ kalo tɛmɛnen k'a fɔ a bɛna fɛɛrɛ tigɛ min bɛ se ka to jɔyɔrɔba bɛ se ka di farafina ka yiriwali mɔ G20 kɛnɛ kan min bɛ kɛ juillet kalo tile 7 a n'a tile 8 Almaɲi jamana kɔnɔ kabini san 2016 Almaɲikaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ nafoloko mɔ a n'a minisiri ɲɔ min bɛ Almaɲikaw fɛ yen ni o fɛnɛ ɲɛsin bɛ Almaɲi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma olu kun y'a jira k'a fɔ a ka kan cogo bɛɛ la farafina ka yiriwa ka don ba la farafina ɲɔgɔnkunbɛba min ni o kɛra Afrique du Sud duguba la Durban mɛ kalo tɛmɛnen a se Almaɲikaw ka nafoloko minisiri a nana ni hakilina dɔ ye min kun bɛ farafina ka yiriwali ko fɔ jamana 5 ɲɔgɔn na o donni kama olu de sugandira kolo wari kun bɛ o la Maroc jamana Rwanda Senegal ani Tunisie nka o jamana 5 kɔfɛ Almaɲi jamana ɲɛmaamuso yɛrɛ ni o ye Angela Merkel ye ale de y'a kanu ko ka jamana wɛrɛw fara a kan i n'a fɔ Egypte jamana Ghana jamana Laginɛ Conakry Mali ani Niger o ɲɔgɔnkunbɛn de natɔ filɛ nin ye kɛ nin ye ntɛnɛn juin kalo tile 12 ani tarata juin kalo tile 17 Almaɲi faaba la Berlin o bi kɛ Hambourg G20 sommet ɲɛbila lajɛ mangani ye ani farafina jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ Angela Merkel ni farafina jamana ɲɛma ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya fama bɛna boli fɛn minnu nka ni baaraw bɛ se ka kɛ olu ka nafolo don olu da fɛ farafina jamana kɔnɔ o dɔ ye sɛnɛko o bɛ se ka don da la kuranko kɛnɛyasow ni jisanuma min da ko olu bɛ se ka sɔrɔ farafina kɔnɔ cogo min ani sirabaw da bɛna se olu ma olu bɛ se ka labaara an ka jamanaw kɔnɔ cogo min fɛn min dora sa o ye ka dɔn G20 lajɛ in kɛnɛ ka farafina jɔyɔrɔ a
ana ni yɔrɔ o bɛna kɛ mun ye a kɔni mana tigɛ da min kan jamana ɲɛma minnu welelen filɛ nin ye Angela Merkel fɛ u caman kɔni bɛna lajɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ a ye cogo min yɛrɛ mangutu ani yɛrɛ manjamu ka taa se yɛrɛ lakamu ma u ka jamanaw kɔnɔ sɔrɔ siraw minnu bɛ yen ni nafolo bɛ se ka don olu da fɛ k'o kɛ nɔ ye k'o kɛ nafa ye bɛɛ lajɛlen kɔni n'i seko kɛ yɛrɛ mangutu baaraw la min bɛ se ka to o bɛ se ka sira sɔrɔ. Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ Moïse Katumbi Tupisa Bazembe ndolati jakulu tigi min wunya jira ka fɔ a bɛ kwada jamana ɲɛma Joseph Kabila kwala ni o kɛra sababu ye ka ko caman wuli a nɔfɛ n'a yɛrɛ ye jamana bila ka taa Belgique faba la Bruxelles la a y'i to yen nɔ ni ka dantigɛli dɔ kɛ ka bɛn ni juin kalo tile 11 ye k'a fɔ maramafɛntigi dɔw ale kɔni b'u jateminɛ k'u kɛ Kongo Kinshasa surasiw de ye minnu ye jamana ɲɛma Joseph Kabila ka cidenw ye u taara don kasobo kɔnɔ ni o ye Kongo Kinshasa faba Kinshasa yɛrɛ kasobonba ye ale kanuba minnu minɛ bɛ ka sabu kɛ sigasigana ta bɛ ka ɲɛsin u mɔ ko u ni ka suru ka taa olu ka daw jagoya yɛlɛ ka bɔ u dala ko u bɛ ka u ka yɔrɔ larawe o kɔrɔ ye k'a f'u ye n'o y'a sɔrɔla maramafɛn dogo bɛ kɛ u bolo kasobo kɔnɔ ko in kɛra k'a ma bɛɛ ale mɔ kasobo yɛrɛ kɔnɔna na fana ɲininkaliw tɛnkunna lakana tigilama minnu na olu fana ye kɔrɔfɔ sɛmɛndiya k'a fɔ jɔnko ala maramafɛntigi dɔw donna ni ka na maa dɔw kɔni larawe o kɔrɔ ye k'u f'u ye n'o y'a sɔrɔla maramafɛn dogo n'a kɛ u bolo kaso la telefɔniw minnu kun bɛ u bolo kaso kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen darakira u la kasobo in yɛrɛ ye makala kasobo de ye Kongo Kinshasa kasobonba de don kunnafoniw y'a yira k'a fɔ kuma min na ni maramafɛntigi ninnu donna u kunkolow bɛɛ lajɛlen datugulen kun don u ɲɛda kun di dɔn Moïse Katumbi nɔfɛ maa minnu fɛnɛ datugulen kun don a fɔlen k'u ka kasobo dayɛlɛ u caman banna barisabu ka d'a kan turabilen ma na maa min fafa n'i ye tonkunbilen jɔlen ye bamananw ka fɔ la i na siran i kɛlen ka kasobo dayɛlɛ ka taa fɛn dɔ dɛn k'o dogo k'o bila i ka kaso kɔnɔ ka tila k'a fɔ k'o yeri nɔna maa bɛɛ ko bɛ maa min ye tɔ t'o fa a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye maa ninnu ye kaso ninnu kɔni jagoya dakari ka u ka kaso kɔnɔnaw larawe kunnafoniw y'a yira fana k'a fɔ général min bɛ yen ni don dɛmɛnenw na san 2010 kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ka kiriw sigira sen kan a yɛrɛ kɔfɛ u k'a ma ko par contumace k'a jira k'a fɔ a tun b'a fɛ ka Kongo Kinshasa jamana basigi tiɲɛ ni jamana ɲɛma Joseph Kabila ka kafo jasoli ye ale nɔfɛ maa minnu minɛna don kɛra olu fɛnɛ nɔfɛ k'olu fɛnɛ larawe maa min na ni ɲininkali tɛnkura jamana ɲɛmayaso fanfɛmaw la olu dɔw y'a yira k'a fɔ u tɛ ko in kɔni kalama kosɛbɛ nka n'a tora ka kɛ bɛɛ jamana yɛrɛ bɛ cogo min na bi kasobon joli joli dakarila Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ o kumana fɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye k'a dɔn kaso dakari kun ye fɛn min ye o tɛ taa sɛgɛsɛgɛli kɔ o tuma ni sɛgɛsɛgɛli tora ka kɛ kasobo kɔni kɔnɔ bɛɛ k'o fɛnɛ kana bala maa na lakana tigilamaw n'u ka baara kɛcogow don. Bamananga kunnafoni bɛ kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sela dolaci ka bɛn ni Coupe d'Afrique des Nations tako 32 ye n'a bɛna boloda san 2019 Camerounkaw fɛ a phase éliminatoire tile fɔlɔ kɛnɛ kan an ka maaw n'o ye Samata Sekaw ye u ye Gabonkaw ci 2-1 ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen juin kalo tile ta stade du 26 mars la Yirimajɔkaw fɛ Yusufu Kulubali a n'a ka jatala Dramane Mare olu ka wulikajɔ sɔrɔlen don. Kani samba 2017 senandolanci tɛmɛnen kɔfɛ o min senfɛ Mali senandolancikulu bɔla kabini senandolanci daminɛ baaraw la ɲina kani samba 2019 o baara de ye kunbɔ ka kɛ n'o baaraw ye Mali denmisɛnnakaw dofini tɛ ye nɛrɛmuguma ye o ni Gabon jamanadenw tun bɛ ɲɔgɔn na o min dofini tɛ ye jɛma ye kabini senandolanci kɔnɲɛ fɔlɔ bɛ di Gabon jamanadenw de bɛ fɔra ni ka gɛrɛsɛgɛ o bɛ kɛ maa min ka wulikajɔ ye o de ye Atanas Denis Bouanga kabini senandolanci sanga sabanan na o colo bɛ kɛ sababu ye ni ka o galabu tɔ kɛnɛya ka taa fɛ sanga 45 mumɛ kɔnɔna na Mali sera ka bagaba kelen pewu de kɛ o kɛla sanga 31 na kɔnɔna na Yakuba Sila fɛ kelen ani Kanangolo senandolanci wuliko fɔlɔ bɛ bila o de kan o min kɔnɔna na juramadobaw y'o ka nisɔngoya yira ka ɲɛsin o ka senandolancilaw ma senandolanci wuliko filanan o ni fɔlɔ tɛna kɛ kelen ye sabu Mali dɔw bɛna wulikajɔ fanga bonya kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu ye Kalifa Kulubali bɛna wulikajɔ boloda ni ka taa colu jibɔ o bɛ kɛ sanga 53 nan sanga 3 tɛmɛnen kɔfɛ Yves Bissouma o bɛna colu dafa 2 la ka kɛ ni Gabon kɔfɛmɔgɔw ka fili dɔ ye o bɛ kɛ sababu ye tulonkɛ bɛ kuncɛ Mali ka sɛbɛya de kan 2-1. An ye danaya de sɔrɔ wagati kun fɔlɔ o de kɛra sababu ye dolanci yɛrɛ daminɛlen an ka fɔlɔ ka bi don nka an ma se ka o jɔyɔrɔ in fa wagati kun filanan la an bɛ se k'a fɔ nin kɔni ye Ala ka ko ye an ma se k'an yɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ dolanci senfɛ o de kɛra sababu ye an ka ci nka dolanci in kɔni a kɛra dolanci dumanba ye an bɛna dɔ de fara cɛsiriw kan walasa siɲɛ wɛrɛ
o dolanciw da ka jan na. Awɔ nin b'a bila kɔfɛsi la mais premier match min ka gɛlɛn premier match an ka premier match gagné premier match gagné dɔrɔn a tɔ ninnu an bɛ se ka gérer. An gagné 2-1 alhamdulillah an ka deuxième temps de gagné ɲɛna ne yɛrɛ bɛ deuxième temps de garder parce que deuxième temps ɲɛna kosɛbɛ donc an bɛ Ala barikada an bɛ continuer ka baara kɛ a tɔ tora match duuru l'objectif c'est d'aller à la CAN 2019 et j'espère qu'on va y aller inchallah. Wallahi fo mun fo de k'u ka dugawu k'an ye hali bi an bɛ baara la u ka dugawu k'an ye n'Ala sɔnna Mali bɛ taa ɲɛ inchallah. Équipe naani de bɛ poule kelen na Mali, Gabon, Burundi ani Soudan du Sud. Bon n'i y'o équipe naani fɛn fɛn barika lajɛ i b'a ye k'a fɔ fila de barika ka bon n'a bɛɛ ta ye n'o ye ballontan en 2 minutes 3 minutes situation bɛ se ka yɛlɛma i b'a ye don nisɔndiyalen bɛ sisan nɔ 2 minutes après o bɛ nisɔngoya Ala y'an nisɔndiya Ala ka continuer ka nisɔndiya. Ni seba sɔrɔlen min gɛlɛn filɛ nin ɲɛ Mali denw fɛ Mali senatɔlajokulu bɛ t'i jɔ jɔyɔrɔ filanan na bakuruba sabanan kɔnɔna na Burundi jamana kɔfɛ sabu sani Mali ka senatɔlaji ka kɛ o y'a sɔrɔ Burundi jamanadenw ye sebaya sɔrɔ Sudan du Sud kan 7 ani Kanangolo. Cameroun san 2019 ɲɛnatuma baara min daminɛnen filɛ nin ye kulu 12 bɛɛ lajɛlen bɛ senatɔlaji wɔɔrɔ wɛrɛ de kɛ wa kulu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na minnu bɛna kɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ tilamaw ye o de bɛ tɛmɛni ka taa kani kɛnɛ kan k'a fara tɔn sabagɛrɛw kan minnu ye jɔyɔrɔ filanan tigilamaw ye minnu ka jɔyɔrɔ ɲɛna ka tɛmɛ tɔw ta kan. Mali ka bɔkɔ filanaw bolodalen don Marsikalo tile 23 san 2018 Mali bɛ taama ni ka taa Sudan du Sud kaw fɛ yen. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka kɛ ni nin kuma in ye aw k'an bɛɛ laseli wɛrɛ.